Bitan an bɛ ka an ye papier da yɔrɔ dɔ la an b'a fɔ nin ma ko araje ji bɛ bolale kɔnɔ ka tɛmɛ pour que caniveau tɛ se ma ni a bɛ caniveau place fana ta quoi i bɛ don a kɔnɔ ka bɔ n'i bɛ brousse ninnu kɔnɔ kɔ kɔnɔ i b'a yɛlɛ ka caya brousse kɔnɔ quoi bon an y'a demandé yɔrɔ la a ka kɛ yɔrɔ la Bitan araje de ye quoi voilà ale ye n ka topo ye souvent n'an ye marché sɔrɔ ale n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo an b'a wele ka na a b'a ka ale ka baara ye topographe de ye ale bɛ topographe kɛ Dalafrique kɔnɔna na donc n'a mago b'a la ni chantier m'a concerné ni chantier bɛ topo concerné an bɛ topo wolo de la quoi mais chantier bɛɛ tɛ topo concerné maintenant ici an mago b'a la o kama an y'a wele yan quoi bon nin ye pique de niveau de ye ale ye pique de niveau ye a tɛ se ka araje dresser tɛ se ka dresser ka bila i sago la ka sɔrɔ i mɛ niveau k'a la quoi o de nana ni topo ka baara de ka niveau di o bɛ an yɛrɛ fana guider pour que an ka se ka baara ɲuman kɛ ka di mɔgɔw ma quoi. Nin baara in yɛrɛ la sisan a gɛlɛya yɛrɛ jumɛn? Bon nin baara gɛlɛya ye fɛn min ye sisan souvent i b'a an nana bɛn yɔrɔ min ma sisan an sigilen filɛ fara kan i yɛrɛ ɲɛ b'a la bon i tɛ se ka gɛn k'i sago ye tu es obligé i bɛ fɛn dɔ marque dɔ k'a la pour que i ka se k'i sago sɔrɔ ka i ka baara kɛ ka ɲɛ donc sinon n'o tɛ gɛlɛyaba t'a la nka mais baara mana kɛ cogo o cogo n'i ye gɛlɛya sɔrɔ f'i ka se ka solution fana sɔrɔ la i fɛ quoi voilà. A jiko dun? Ji bon ji tɛmɛ sa wala an bɛ ka bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ de ji bɛ tɛmɛ facilement cogo min ye mɔgɔ bɛ don a kɔnɔ ka bɔ facilement cogo min mobili tɛ toucher a la cogo min an bɛ ka se ka bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ directement baara kɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ ji kana kale mɔgɔ ka se ka don a kɔnɔ facilement ka bɔ. Voilà. O de la sa dali bɛna da kɔnɔ pour que ka niveau dɔn ni mobili kumaba ninnu fana bɛ se ka yɛlɛ a sanfɛ wa? Oui non dali pavé dali tɛna da kɔnɔ an bɛna nin kɛ béton de armé des zen comme Dalafrique b'a bɛɛ kɛ quoi an bɛ dali kɛ an bɛ béton kɛ hali mɔgɔ mago b'a la k'i ka n'i mago tɛ pavé la i b'a fɛ ka carré kɔnɔna kɛ béton armé Dalafrique bɛ nin bɛɛ kɛ ni zen ta bɛna kɛ béton armé de ye voilà. Aw tun bɛ ka nɛgɛ dɔw genge sisan yɔrɔ ninnu na a kɔnɔlaw jateminɛ o kɔrɔ? Nɛgɛ ninnu bɛɛ kɔrɔ ye ka niveau nɛgɛ ninnu ye limite de ye an bɛ ka limite don bon nɛgɛ in fana bɛ an b'a genge ka bila niveau de la béton bɛ dresser ka bɛn ni o niveau ye ji ka tɛmɛ facilement cogo min a bɛ fɔ nɛgɛ ma ko pique de niveau quoi. Sumanikɛla fana tun b'aw bolo ka suman dɔ bɛ taa sigi ka sama aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ouais o bɛɛ mesure de ye comme plan b'an bolo u ye plan dɔ élaboré ka d'an ma an ka se ka baara kɛ ni dimension ye bon i tɛ se ka baara kɛ f'i ka mesure kɛ a la ka i conforter plan kan quoi. Fara b'an dalida cɛ nin ko ka misɛn dɔɔni dalida ye nin ko ka misɛn dɔɔni dalida ye parce que une entreprise f'i ka se domaine bɛɛ la i ka don i ka se a bɛɛ ɲɛdɔn cogo la n'i t'a ɲɛdɔn dɔrɔn i tɛ se ka baara kɛ entrepreneur yɛrɛ kɔrɔ ye domaine o domaine mana i ka se ka dɔ k'a bɛɛ la quoi voilà. Welewelekan jumɛn b'i bolo samiya sera dɛ? Bon welewelekan min bɛ n bolo maliyɛnw k'a lajɛ u k'a essayer ka u ɲɛsin sigidaw ma surtout an bɛ niveau min na sisan sigida tiɲɛ de bɛna juguya sisan i n'a fɔ carré kɔnɔnaw ni yɔrɔ caman caman bon Dalafrique sigilen bɛ o de kama ka se ka yɔrɔw lasanuya mɔgɔw ka bɔ soso ni fɛnw ni nɔgɔw la camanba ka bɔ olu la donc ni mɔgɔw mago b'an concernant pavé sira kan dali sira kan ka taa se béton armé ma hali Dalafrique a bɛ construction kɛ mais dans les jours à venir an bɛna don bɛɛ kɔnɔ dɔɔni dɔɔni quoi sinon an bɛ an ka chantier caman bɛ an ye construction kɛ minnu na mais bi ta ɲɛsinnen bɛ nin de ma. Mama Traoré ne ye topographe ye ne ni Dalafrique baara kɛ a mɛnna n'u ye marché minnu sɔrɔ b'an wele an b'u ka leviw n'u ka sumaliw kɛ pour que ka se ka plan d'u ma pour que tɔɔrɔ kana se carré kɔnɔ sira ani pavé ani béton ka sanfɛla dilan k'a ɲɛ pour que en cas ni mobili bɛ boli a sanfɛ u kana don dingɛ ni fɛnw kɔnɔ quoi machine ninnu ka baara y'o ye o sira sanfɛla de dilan k'a ɲɛ ale ka baara ye niveau ye o sira sanfɛla dilan k'a ɲɛ. Machine bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ jumɛn? Ni machine bɛ se ka baara kɛ fan bɛɛ machine bɛ baara kɛ yɔrɔ bɛɛ parce que diɲɛ baara foyi tɛ yen dans le domaine BTP ni machine tɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na hali sojɔ sira dilan goudron dilan a fɛn fɛn bɛ yen nɔ machine bɛ baara kɛ a yɔrɔ bɛɛ la. Aw tun bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ dɔw i b'a la ko a k'a jigin a ka yɛlɛ o jumɛn? O tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an kan ka araje dɔ de kɛ yan pour que ji bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔw bɛ se ka don a kɔnɔ fana ka bɔ ka sira ta k'a sɔrɔ la a ma kɛ dekun ye bon ji fana ka se ka tɛmɛ ka sɔn ma kɛ dekun ye an ye jateminɛ dɔw de kɛ pour que an ka se ka mɔgɔw ka se ka don a kɔnɔ ka bɔ ji fana ka se ka tɛmɛ an ye ligne dɔw de jateminɛ o ligne ninnu na an bɛ béton dan o yɔrɔ ninnu na an bɛ k'o yɔrɔ de di mɔgɔw ma baarakɛlaw ma
aw bɛ ka niveau de yira an bɛ ka niveau de yira mɔgɔw la. mais nin bɛɛ la sisan kɔlɔlɔba jumɛn bɛ e ka baara in na gɛlɛya jumɛn b'a la. bon n'i ko gɛlɛya b'a fɔ gɛlɛya man ka ye nin baara in na parce que nin baara in kɔfɛ o kɔrɔ ye nɔgɔya de kan ka kɛ donc n'i ye gɛlɛya fɔ nin baara in na dɔrɔn gɛlɛya tɛ yen quoi. e yɛrɛ bɛ baara in kɔnɔ samiya waati de a ka ca san 15 ye sisan. ni baara in diya e ye. baara ne y'a kalan kɛ bon ne fa fana ye baara in kalan kɛ ka baara in kɛ ne y'a sɔrɔ n fa fɛ donc n bɛ baara in kɛ o sira de fɛ o de y'a diya n ye. mais ne b'a ye mɔgɔ caman bɛ so jɔ ka sɔrɔ nin tɛ yen yala o ka ɲi a bɛ se ka kɛ mais a man ɲi so man ka jɔ ni topographe mana implantation kɛ n'u mana ka na niveau ni fɛngɛw di niveau di ka sébasement niveau ni béton niveau di o man ka kɛ quoi. a bɛ kɔlɔlɔ lase so ma. a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase so ma mais comme niveau wɛrɛ b'u bolo sisan mɔgɔw bolo ka baara kɛ n'a ye mun tɛ nin niveau ninnu ye n'o b'i bolo i bɛ se ka baara kɛ n'a ye sans problème. sirabaw don. sirabaw tɛ se ka kɛ nin tɛ. welekan jumɛn b'i bolo. bon ne ka welekan ye min ye maliyɛnw k'u jija u ka topographe don u ka baara caman na parce que n'i ma topo don i ka baara caman na kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a la an dalimali filɛ nin ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye baara min sɔrɔ u b'an wele ka na an bɛna ka na sumaliw ni fɛnw kɛ ka jateminɛ kɛ pour que ji bɛ se ka labɔ mɔgɔw ka so kɔnɔ cogo di sira min bɛna da a kana kɛ degun ye mɔgɔw ka so fana ma an ka baara ye an b'o jate de minɛ ka sɔrɔ ka plan b'o la e tɛ se ka na baara kɛ yɔrɔ la i tɛmɛnen kɔfɛ baara ka tila kɛ degun ye hadamadenw kan donc an b'o de fɔ mɔgɔw ye k'u janto la kosɛbɛ hali ni bɛ bɔgɔ fitinin kɛ yɔrɔ la i kan ka topographe de wele ka na a k'a lajɛ ka ɲɛ yanni i ka bɔgɔ in kɛ parce que bɔgɔ in laban a bɛ se ka e kisi bi ji kana don e fɛ yen mais i b'a sɔrɔ voisin min bɛ yen nɔ a bɛ se k'o bali a bɛ se k'o ji ladon o fɛ yen ka tiɲɛni k'o fɛ yen donc an bɛ mɔgɔw ɲini ka sin topographe ma ka topo wele ka baara caman don ka topo di topographe ma pour que o n'a ɲɔgɔn kana se ka kɛ dugu kɔnɔ.